Sherifla kanubagaw Sherifla filebagaw amba afaye aw salamu alaikum amba aw futuguni dante foli muna amba aw bisimila anga nin kene kono tuguni an flene ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin karido ina anga nin jemuka in kene kono mun tɔgɔ ye ko 100 langues de bois danser 100 langues de bois ka bi ma welele ale demseni a tɔgɔ ko Mamadou Jige mebeba a wele Jaf amba fiye I bisimila anga nin jemuka in kene kono ini yantuma Jaf. Merci. Donc a folie la sauma a quoi invitation a quoi wele la kase ma jara en fuka damateme donc ka téléspectateur mo no be kana je ku befu folie la sira aywa bi jemukai neni jenyogo mu to e sako na obeba don ambe to ga nyogon soro karidu o fe ni kene kelinka nena ale de bena ni jemukai laben bi fana ka nyiningalu laben ka nyiningalu tenku anga bima welele na sako ini yantuma bisimila kene kono bismillah ambe fole kanyesi Allah me bana fleba bela jele makuni nyankuma aywa kan Sherifla kanubagaw jenanga tani nyiningalu ye anye fendo labe ambo o ja yirawla mumbe kuma anga bima welele kan mogomba awala wala awye ale Ousmane Sogore anga tafe Mamadou Jige ni bela jele ko amako Jaf ale bangena Bamako ka beni mekalo kile wolofla ye samba kileni keme kononto bi wolofla ani wolofla aye aka duguma kalaw ani chamache kalaw ke faso Maliba kono Jafu yere ye aka baccalauréat soro ka beni samba kileni keme kononto bi kononto ani wolofla wati uye kerengereni ala aye mention bien de soro akumbika ke sira munka o ye biologie sira chamache kalanso kono Cheikh Anta Diop nobe jamana faba kono aka soro ka ta ka sanfɛ kalanw kɛ Grande-Bretagne kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugu dɔ la n'u ko ma ko Portsmouth n'o bɛ Londres ni Worodugu yanfan cɛ aka sɔrɔ k'a ka yamaruya sɛbɛn sɔrɔ ye anglais-kan kalanni na mun sɛbɛntiyara Université de Cambridge fɛ n'o ye kan kalanyɔrɔba ye a ye yamaruya sɛbɛn dɔ fɛnɛ sɔrɔ management kanali la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka bɔ États-Unis u ka université kɔnɔ n'o ye Slippery Rock ye bi na Jafi yɛrɛ dɔnnen don an ka jamana kɔnɔ ni baara caman kɛli de politigima don karamɔgɔ don anglais-kan kalanni na sugu ko o fɛnɛ ɲɛdɔn bangana don wa fɛn min ye a ka nafolo ye o bɛ ka labugu cakɛda camanw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la so nasiraw fɛ ani dugu jukɔrɔ nafolo Mamadou Jige Jaf a ye furu kɛ kuma faamuyana sisan nɔ an bɛ natani ɲiningali fɔlɔ ye baasi tɛ Mamadou Jige e ye denmisɛnnin ye denmisɛnniya tɛ maa tiɲɛ sabu a bɛ fɔ ko denmisɛn tɛgɛ ko ɲuman a bɛ maakɔrɔ dɛgɛ nɔɔni nka min bɛ maa ci kɔnɔna la dɔɔni o ye e jagokɛladen ye politiki fɛrɛ kan o ye man di kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ nin waati in na mun de ye e bila nin sira in kan donc i ka ɲininkali diyara n ye Sako mun ye n bila sira in kan an ye chance sɔrɔ an ye chance sɔrɔ ka taa école la ka kalan kɛ ne yɛrɛ wolola Mali kɔnɔ ka mɔ Mali kɔnɔ n ye n ka lycée école daminɛw ni camancɛ kalanw ni fo ka taa se bac ma ka bac kɛ Mali kɔnɔ yan nɔ ka bɔ la ka taa diɲɛ yala ka taa kalan kɛ diɲɛ kɔfɛ n'i bɔra i bɛ diɲɛ faamu donc i bɛ jamana wɛrɛw ye u bɛ avancer u bɛ ka taa ɲɛ et tout donc i b'a fɛ i ka jamana ka kɛ o ɲɔgɔnna ye ou bien a ka tɛmɛ o la yɛrɛ donc an ye développement caman ye taaɲɛ caman ye jamana wɛrɛw kɔnɔ an bɛ fɛ ka na n'olu ye jamana in kɔnɔna la sinon i ye mun fɔ i ka kuma ye tiɲɛ ne bɔra jagokɛlaw de la mais an ye chance sɔrɔ an ye kalan kɛ i bɛ se k'i ka jagonin kɛ i b'i ka denbaya dɔrɔn ta mais dɛmɛ min bɛ se jamana kɔnɔdenw ma dɛmɛ min bɛ se jama ma vraiment o de diyara ne ye kosɛbɛ o de hakilina diyara ne ye ka don o domaine kɔnɔna la bon o tɛ se ka kɛ f'i ka don politique la donc o de ye n donkun yɛrɛ ye politique la an bɛ politiki ko kuma de la halisa o sira kelen in fɛ politiki tɔn dɔ b'i bolo ni i k'a ma ko PEDA parti n'a bɛ fɔ a ma nanzarakan na parti démocratique pour l'alternance et le renouveau ni n y'a faamuya kosɛbɛ o politiki tɔn in lahala bɛ cogo jumɛn bi jamana in kɔnɔ section joli b'i bolo sous section joli b'i bolo an ka jamana kɔnɔ i ka ɲininkali diyara n ye yani an ka politiki tɔn in yɛrɛ PEDAR in dilan fɔlɔ tɔn wɛrɛ de dilanna fɔlɔ ka kɔn parti ye parce que kuma dɔ la dɔw bɛ wuli dɔrɔn ka parti dilan u yɛrɛ ma donc an ma a kɛ o cogoya la parce que an y'a jateminɛ baara dɔ bɛ kɔn parti dayɛlɛ n'o ye mouvement ye kosɛbɛ ne ye mouvement de créé fɔlɔ n'o ye mouvement des jeunes pour le changement et le développement MJC de n'o tun ye ka Mali denmisɛnninw ka s'u ma u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ k'u lafaamuya ka yir'u la u jɔyɔrɔ ka bɔ jamana taaɲɛ ko la kosɛbɛ
parce que jamana si tɛ se ka développer ka taa ɲɛ sɔrɔ n'a denmisɛnninw m'u fanga fara ɲɔgɔn kan ka ɲɛmɔgɔw dɛmɛ u ka baara la ka ɲɛmɔgɔw dɛmɛ ni hakilina ye ka wuli k'u jɔ fana u ka hakɛw n'a sabatira u ka soutenir n'a ma sabati fana u ka wuli k'u ka hakɛw ɲini donc o mouvement an y'o de créer ka san caman k'o la o créera depuis san 2010 n'o ye 2010 ye an y'o créer ka baara caman k'a la ka taa Mali kɔnɔna ka taa région na ka taa kɔ kan ka bureau sigi fan bɛɛ fɛ o de nana wolo 2013 n'o ye san 2013 ye élection tɛmɛnen ka bɛn n'o wagati an sɔrɔla ka kura in hakilina sɔrɔ comme an mɛnna mouvement ya la wagati dɔ sera an ka parti yɛrɛ créer pour que an bɛ laɲini minnu kɔ ani an bɛ hakilina minnu kɔ ani haminako mun yɛrɛ b'an na ani fɛɛrɛ minnu b'an bolo ka dugu in bɔ gɛlɛya kɔnɔna la parce que n'i bɛ bɔ fɛn dɔw bɛ yen i tɛ se ka i hakili yɛrɛ i kunkolo yɛrɛ tɛ sɔn a ma quoi i hakili yɛrɛ lafiyalen tɛ i tɛ da ka sinɔgɔ ni ɲɛ b'a la dugu tɔw bɛ ka taa ɲɛfɛ an ka jamana a bɛ position mun na gɛlɛyaw b'a kɔnɔ ni bɛɛ bɛ dɔɔnin kalama o gɛlɛyaw la n'o ye lakana gɛlɛyaw ye baarako gɛlɛya denmisɛnninw ka baarako gɛlɛya olu ye problème baw ye jiko gɛlɛya bon olu bɛɛ ye fɛnkɛ ye donc ka ɲɛf'i ɲɛna dɔrɔn donc mun kɔni y'an na don a la politique la an donna politique de la sinon n'a fɔra bɛɛ k'i ka denbayani ta i bɛ so la mais mun ye jama ka dɛmɛ kɛ ka na ni fɛɛrɛw ye fɛɛrɛ mun bɛ jama caman dɛmɛ ka jama caman bɔ nɔgɔ la o de kɛra an ka hakilina ye o de y'an don politique la. JAF section joli b'aw bolo sous section joli b'aw bolo an ka jamana in kɔnɔ. n y'o de fɔ kuma fɛngɛ la section kɔni mun b'an bolo a ka ca. section caman de b'a bolo a bɛ section 300 bɔ ka taa fɔ kɔnɔnaw la dugu kɔnɔnaw la yɔrɔ si tɛ an ka bureau tɛ yɔrɔ min na bi alhamdulilayi rabbil parce que an y'an concentré o de kan an y'an ka baara bɛɛ bila k'o baaraw de kɛ parce que fɛn bɛɛ n'i b'a ɲini f'i ka taa n'a siraw ye n'i ko i ka na ni yɛlɛma ye jamana kɔnɔ a tɛ taa fɛn dɔw kɔ f'i ka se mɔgɔw ma i ni mɔgɔw ka kuma aw ka ɲɔgɔn hakilinaw dɔn ani ka s'u ma ka bureau sigi baara in daminɛ de y'o ye donc depuis élection wagati depuis 2010 an b'o baara de la donc sisan an ko wagati sera an ka don ni fanga ye e donnen don ni i hakilinataw ye réseaux sociaux kan ni kuma gɛlɛnw de ye ka ɲɛsin fanga ma mun de bɛ bɛnnen tɛ bi e yɛrɛ ma min ni jamana labara cogo tɛ bɛn bon kuma bɛɛ n b'o fɔ ni kuma dira an ma wagati dɔ de sera an ka jamana kɔnɔ f'an ka tiɲɛ dɔw dayɛlɛ ɲɔgɔn na parce que ni tiɲɛ yɛrɛ ma dayɛlɛ ɲɔgɔn na n'an bɛ ka taa ni nkalon kan nkalon tɛ wolo foyi la juguman kɔ donc wagati de sera an ka tiɲɛw parce que ni problème dɔnna gɛlɛya bɛ yɔrɔ minnu na n'a dɔnna o de la an bɛ se ka fɛɛrɛw sɔrɔ o la donc an b'o wagati de kɔnɔna la ne ka réseaux sociaux kan n'i ye n ye kuma la i b'a fɔ ko n bɛ dɔ contre la ou bien n bɛ dɔ juguya la an tɛ mɔgɔ si juguya la politiciens na nka an m'an hakilina de défendre maliyɛnw ka se k'an hakilina faamu k'a dɔn k'a fɔ wagati dɔ sera parce que wagati mun sera ni yɛlɛma mun n'an ma a daminɛ yɛrɛ parce que i y'a fɔ yɛlɛma fo ɲɛmɔgɔw ka falen o de bɛ na ni yɛlɛma yɛrɛ ye jamana kɔnɔ an ye denmisɛnninw ye hakilina kuraw b'an na diɲɛ bɛɛ bɛ ka mɔgɔ kuraw ta bi wagati de sera an fana bara maliyɛn cɛ n'a muso denmisɛn ani maakɔrɔba bɛɛ k'a faamuya ko wagati dɔ sera u ka na ni dɛmɛw ye dɛmɛ mun b'a to an bɛ se ka bɔ nin kɔnɔ o tɛ taa ni kura ma na donc o de la an ka parti tɔgɔ la kurako b'a la yɛlɛma b'a kɔnɔ kurako fana b'a la parce que yɛlɛma dɔrɔn n'i ko yɛlɛma ka na yɛlɛma tɛ na ni kura tɛ o mobili kɔrɔ i y'a peinture i y'a dilan cogoya la a bɛ kɛ kɔrɔlen de donc n'i bɛ fɛ i ka lafiya i bɛ na ni kura de ye ka mɔgɔw jateminɛ mɔgɔ minnu hakilina kuraw b'u la yɛlɛma taa sira la k'olu dɛmɛ pour que u ka se k'u se yɔrɔ la pour que ka se ka jamana in bɔ nɔgɔ la ayiwa a faamuyana Jaf aw ko yɛlɛma ni dun ye jateminɛ kɛ kosɛbɛ fanga mun b'an kunna nin ye maa tɛ se k'a fɔ k'a kɛlen bɛ ka nɔ bɔ wa hali n'i y'a lajɛ kosɛbɛ k'a dan minisiri ɲɛma mun ye Sumailu Bube Mayiga ka taama ye Kidali mara kɔnɔ o tɛ se k'a jira an na k'a fɔ ko u bɛ ka kow sigi sen kan wa kalata minnu fana fɔra u bɛna kɛ u don fɔlen na wa bon o kɔni y'an hamina ko ye an yɛrɛ ka ɲɔgɔnyew caman na an b'a kuma kɛ kalata min bɛ nalen mais an kɔni bɛ Bube ka tagali a kɛra tagali ye tagali mun bɛ mɔgɔw nimisi wasa dɔɔni mun na parce que kuma ɲɔgɔnya bɛ na
donc o b'an hakili sigi élection ninnu timɛ ko ɲuman na wagati fɔlenw na donc an bɛ ka jateminɛ kɛ toujours pour que o bɛ se ka kɛ cogoya min na élection bɛ se ka kɛ nɔgɔya ni lafiya kɔnɔ cogoya min na nka o de kɛli yɛrɛ fana ka fisa faso ma parce que ni élection ninnu ma kɛ faso bɛ na kɛ i n'a fɔ an bɔra an ka sariya gafe kɔnɔna la sariya gafe y'a fɔ k'a kan ka kɛ nin wagati la n'a ma se ka kɛ o wagati la a bɛ i n'a fɔ mara tɛ yen nɔ n'o dati ninnu tɛmɛna donc an bɛ kunfɛ taga la bon o kunfɛ taga minnu fana o bɛ na ni problème caman de o bɛ na ni gɛlɛyaw caman ye a bɛ se ka na ni gɛlɛyaw caman ye donc o bɛɛ y'an jɔrɔkun ye an kɔni bolo a ka nin tagali mun kɛra o ka kɛ sababu ye kuma ɲɔgɔnyaw ka na ani partiw ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ mɔgɔ n'o da bɛ lakana ko ninnu na n'o da bɛ kɔrɔnfɛ situation kɔrɔnfɛ problème na olu ka se ka solutionner cogoya min na ka se ka situation ninnu apaiser élection ka tɛmɛ o bɛɛ fana b'a yira n y'a fɔ n ka kuma kɔnɔ cogo min na k'a fɔ an ka nin fanga in o bɛ ka nɔbɔ kow la dɛ dɔɔni dɔɔni barisa aw ko yɛlɛma olu dun bɛ ka nɔbɔ halisa n'i y'a jateminɛ o bɛ ka nɔ mun bɔ u ma kɔn nɔ bɔli ma parce que nin tɛ nɔ bɔ wagati yɛrɛ ye parce que fɛn fɛn sisan nɔ n'i y'a kɛ kalo damadɔni dɔrɔn u ka fanga mun kalifar'u la a bɛ ban donc i ye san 5 bɛɛ kɛ i kan ka nɔbɔ kow la bon n'i bɛ makɔnɔ de kɛ fo fanga ban tuma k'a ye nin tagali ɲini o b'a yira i bɛ k'a kɛ kun dɔ de kɔsɔn bon ni jamana dun kalifar'i la jamana kalifar'u la ni kan de kɔrɔnfɛ ko in o fanba kun b'a la an y'a ye o ma se yen yɛrɛ o ye nin tan bɛɛ kɛ hali o ma se yen depuis élection tɛmɛnen na ni président kun taara turu cɛ a ma taa tuguni fo san ban wagati donc nin b'a yira problème bɛ yen an kun y'a ye k'a fɔ Musa Mara fana ka tagama senfɛ o kɛra gɛlɛya kɔnɔ o ma se ka sira sɔrɔ kosɛbɛ ni Sumelu Bube sera ka i sen da Kidali mara kɔnɔ ayiwa o bɛɛ t'a yira k'a fɔ hali ni n'o y'a sɔrɔ i ko u kun kan ka wuli u tuma la u ma se ka wuli u tuma la nka sisan nɔ u bɛ ka wuli k'u jɔ walasa jamana bɛ se ka basigi halisa bon i ka kuma kɔnɔna la an ye faamuyali camanw sɔrɔ i ye premier ministre Musa Mara ka tagaliko kumaw fɔ bon ale bɛ taa tuma min na ɲɛmɔgɔw kun b'a la donc olu de kun kan ka fɛɛrɛw tigɛ Bube yɛrɛ kun y'ale ka ministre ye o wagati la nin contact kelenw kun b'a bolo nin fɛɛrɛ kelenw kun b'a bolo ne bolo o tagali in gɛlɛyali a tiɲɛ de ma fɔ mɔgɔ ye tiɲɛ wɛrɛw b'a kɔnɔ mɔgɔw tɛ mun kalama donc fɛn minnu don n'u kun y'a labɛn i n'a fɔ a y'a ka nin tagali in labɛn c'est pas parce que seulement i bɛ ɲɛfɛ de i b'a labɛn ka ɲɛ hali n'i tɛ ɲɛfɛ faso ko de do fɛn fɛn ka ɲi faso ma faso bɛ fɛn cogoya min na faso bɛ taa ɲɛ cogoya min na faso bɛ lakana cogoya min na faso bɛ bali ka bin dingɛ kɔnɔ ou bien faso bɛ bali ka problème sɔrɔ min na o kan ka kɛ u haminako ye donc n'a y'a ka nin tagali in labɛn Mara ka o tagali u m'a labɛn de Mara kun tɛ décision ale kun tɛ ɲɛmɔgɔ fɔlɔ ye mun bɛ jamana kun na i n'a fɔ n'ale fɔlɔ ka décision de bɛ ta ale ma taa n'a yɛrɛ ye a taara ni kan de ye mission de dilen don a ma ɲɛmɔgɔw b'a la donc u ye problème in kɛ Mara ka problème ye ne yɛrɛ bolo problème yɔrɔ wɛrɛ a ka ɲɛɲini Bashir an bɛ se ka na e yɛrɛ kan sabu kun tɛ di kuntigi kɔ e ye Amadu Jige den jagokɛlaba don sabu a kɛra hali CMC o ɲɛmaaba ye ayiwa ale b'i jigi kɔrɔ politiko nasira la nka ɲininkali yɛrɛ ye fɛn min ye o de ye yala ani fanga in bɛ kan kelen fɔ wa bon ne ka cɛkɔrɔba n'i ye ɲininka la n bɛ dɔ f'i ɲɛna la n ka cɛkɔrɔba i ye mun fɔ tiɲɛ dɔ a ye CMC ɲɛmɔgɔya kɛ a wagati la fana gɛlɛyaw kun bɛ a bɛnna ni gɛlɛya ninnu ye Mali yɛrɛ baloko kun gɛlɛyara wagati la kosɛbɛ parce que an ka minɛnw bɛɛ kun bloquelen don Abidjan ni Guinée ninnu na donc a ye wulikajɔw caman k'a la minɛn ninnu bɛ se ka don nɔgɔya la cogoya min na donc a y'o tɔgɔ duman sɔrɔ kosɛbɛ bon ale kɔni à la base i ye mun fɔ ale ye homme d'affaires de ye opérateur économique don donc n'a bɛ jago siraw ni sira wɛrɛw caman kan donc n'i b'o position na i bɛ fanga o fanga mana na i n'o bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ dɔrɔn de i n'o bɛ se ka baara de kɛ ɲɔgɔn fɛ dɔrɔn parce que o de b'i ka baara nɔgɔya o de fana y'olu ka rôle ye an ye chance sɔrɔ an ye kalan kɛ ka taa kalan kɛ Angleterre ani Amérique ninnu bɛɛ la ka dɔnniya sɔrɔ ka kow ye ka ko kuraw ye donc an n'olu hakilina n'u miirinantaw tɛ se ka kɛ kelen parce que an bɛ ɲɛtaa kuraw de ye an bɛ fɛɛrɛw de ye ani jatew ye jate minnu n'a nana n'u y'an ka jamana kɔnɔ a bɛ se ka jamana in bɔ nɔgɔ la donc o hakilina de ye n don a la ale politiki n b'a fɔ a bɛ siran kuma dɔw la a ta bɛ kɛ siranya de ye n b'o fɔ parce que i tɛ domaine mun dɔn n'i y'i den ye o kɔnɔna la i bɛ siran i bɛ jɔrɔ mais tuma bɛɛ n b'a hakili sigi n b'a yira la jamana ko faso ko ye bɛɛ ka ko de ye
faso ko yɛrɛ ye sunna de bɛɛ kan ka k'i ka jamana fɛ k'i ka jamana soutenir parce que ala yɛrɛ y'o fɔ wala jamana mun kɔnɔ n'i bɛ se ka dɛmɛ k'a la ɲɛ b'a la degun kɔnɔ n'i m'a kɛ dɔrɔn i bɛ ɲininka la sini donc an ta ye faso ko de o de y'an don ko la ale fana bi in na a bɛ k'a faamuya que bɛɛ n'i taabolo don ale y'a ka taabolo fixé sinon ne yɛrɛ ale ka taabolo n bɔlen école la dɔrɔn n y'a daminɛ n'o ye mais n y'a ye nin tɛ n ka sira ye parce que n b'o de fɔ tuma bɛɛ ko nafa i bɛ se k'i ka denbayanin ta et tout o degun ma bon a tɔɔrɔ ma bon foyi t'a la mais n'i y'a ye kodɔn min b'i la a nafa ka bon kodɔn min b'i la a bɛ se ka na ni nafa ye ka se jamana ma ka se jamana kɔnɔden bɛɛ ma ne hakili la barika b'o de la bon o de ye ne yɛrɛ don politiki fana na o faamuyana kosɛbɛ gɛlɛya foyi tɛ ani jamana ɲɛmaaw cɛ bi na Jafu politikiw ta sira fɛ e jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ jɛkulu kɔnɔ bi na n'o aw b'a fɔ a ma ko plateforme nanzarakan na jɛkulu mun bɛ taa cɛ bɔ 10 ɲɔgɔnna hakɛ la an bɛ se ka olu cɛ bɔ ninnu an bɛ se ka u tɔgɔw dɔn wa minnu bɛ olu jɛkulu kɔnɔ a bɛ se k'olu dɔn an y'o baara daminɛ a bɛ kalo 4 bɔ bi an farala ɲɔgɔn kan comme cɛbɔw surunyana an ka lajɛ hakilinaw ni miirinaw la kalataw surunyana an bɛ se ka jate mun bɔ pour que kalata nata la vraiment an bɛ se ka fɛɛrɛw tigɛ fɛɛrɛ min b'a to Mali bɛ se ka bɔ nin degun in kɔnɔ maliyɛnw bɛ se ka bɔ nin degun in kɔnɔ cogoya min na donc an y'o baaraw daminɛ a bɛ kalo 4 bɔ an mɔgɔ min b'a la an bɛ mɔgɔ 10-11 ɲɔgɔnna la donc ne b'a la Alu Boubacar Diallo b'a la n'o ye ADP ale de ye ADP Maliba ɲɛmɔgɔ ye donc Musa Mara b'a la Amadou Touré b'a la Musa Bati b'a la Jawara Jamil Bitar b'a la Jamari Sangare b'a la Modibo Kone b'a la PDG CMDT PDG kɔrɔ donc Cheikh Modibo Jara RPDM ale fana ɲɛma a b'a la donc an bɛ ka fɛɛrɛw labɛn et tout kalata nata la an bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogoya min na ka nɔba bɔ ka fanga in ɲini ɲɔgɔn fɛ et tout donc an bɛ fɛɛrɛw tigɛ la an bɛna lajɛ don nataw la mɔgɔ mun sera ka bɔ ni politiki ye n'a ye jama caman fara ɲɔgɔn kan an bɛɛ bɛ dɛmɛ o fɛ pour que ka se ka cɛbɔ kɛ a tigi se ka passer cogoya min na hakilina ɲuman minnu b'an na ka se jamana ma ka se jamana kɔnɔdenw ma o bɛ se ka sira sɔrɔ cogoya min na Sako baasi tɛ bamananw ka fɔ don bɛɛ b'i yɛrɛ foro ka bon nka ɲɔ bɛrɛ tɛ sɔrɔ a la ayiwa aw bɛna maa kelen de suganti k'o kɛ cɛbo ye tari e yɛrɛ fɛ bi e bɛ se ka kɛ cɛbo ye ka jɔyɔrɔ in fa wa mɔgɔ bɛ plateforme na a bɛɛ n'a ka compétence don fɛɛrɛ b'a tigi bɛɛ bolo parce que n'i ko i donna politique la dɔrɔn fɛɛrɛ dɔ de b'i bolo donc a bɛɛ bɛ se ka kɛ cɛbɔ ye a bɛɛ bɛ se ka sugandi ka bila plateforme in ɲɛma donc an b'o fɛɛrɛw de tigɛ la o bɛ na fɛɛrɛ minnu bɛ ka tigɛ o de bɛ na wolo sisan nɔ tagalen ɲɛfɛ parce que an bɛna mɔgɔ min bɔ f'a ka kɛ maliyɛnw fana hakilina ye maliyɛnw ka sɔn a tigi ka politique ma o ka sɔn a tigi ye donc o tɛ taa hakilisigi kɔ an bɛ ka baara in kɛ ni hakilisigi o presselen don an ka mɔgɔ bɔ pour que k'an ka mɔgɔ ye dɔrɔn u ka kɛlɛli daminɛ donc an mɔgɔ dama min bɛ plateforme in kɔnɔna la an bɛɛ ye kodɔnnaw de ye an b'an yɛrɛ kalama an bɛ ko kalama an bɛ ka taa ni hakili ye a ko la donc a ko bɛna bari mɔgɔw la nka an bɛna bɔ ni mɔgɔ minnu ye a kɛra mɔgɔ kelen ye a kɛra mɔgɔ fila ye o bɛ k'an ka fɛɛrɛw de ye parce que an kumalen don fɛɛrɛ dɔw la fɛɛrɛ minnu an tɛna bɔ kɛnɛ kan sisan nka n'a wagati sera mɔgɔ caman bɛna faamuyali sɔrɔ a la an bɛ fɛ ka a waati kɔni dɔn nka jan'o cɛ ne ka faamuyali la aw ka ni jɛkulu in kɔnɔ maa minnu b'a a kɔnɔ ni kuma diyara an bɛ se k'a fɔ a caman ye gɔnkɔrɔ ye dɛ a caman ye nɔbila kɛ jamana in labaara cogo la dɛ ayiwa e dun ko yɛlɛma ka na e ye misali ta sisan nɔ ko mobili kura hali n'i ye mobili kura peinture o kelen de don f'i ka na ni mobili kura ye o ko bɛna kɛ cogo jumɛn i bɛ se ka ɲɛfɔli k'an ye o ko kan cogo jumɛn barisa ka d'a kan olu ye maakɔrɔw de ye minnu delila ka baara kɛ i ka ɲininkali diyara n ye donc i ka ɲininkali diyara n ye vraiment minnu ye baaraw kɛ depuis 30 ans 40 ans an faw de don an ka cɛkɔrɔbaw de don u y'u se kɛ et puis u y'u se kɛ a t'i n'a fɔ u y'a ɲini k'a kɛ k'a juguya mais diɲɛnatigɛ la adamaden dan b'i la an bolo u y'u se kɛ jamana in jɔliko la wagati de sera sisan nɔ mɔgɔ kuraw fana ka don ko in na n'i y'a jateminɛ hali minisiri falenw ni fɛnw mɔgɔ kelenw de don kuma bɛɛ i bɛ n'a yen fɛ i bɛ taa yen fɛ équipe kelen gɛrɛn kelen de bɛ Mali kunna depuis démocratie yɛrɛma na
depuis démocratie manna équipe kelen de be Mali kunna u ye fɛn bɛɛ kɛ u se mun ye u y'a kɛ an bolo dɔrɔn wagati sera sisan yɛlɛma kan ka don kow la mɔgɔ kuraw ka na compétence bɛ mɔgɔ kura minnu na denmisɛnninw ka na jamana kunna parce que olu de bɛ se ka jamana ɲɛ b'a la diɲɛ fantan naani bɛɛ fɛ denmisɛnninw bɛ ka na fan bɛɛ fɛ a kɛra homme d'affaires ye o mɔgɔ bɛ ka ta parce que o wagati de fana sera fɛn bɛɛ n'a kuma don donc an bolo wagati dɔ de sera mun na mɔgɔ kuraw fana ka ta k'u essayer k'u don baara la cɛkɔrɔbaw mun ye baara kɛ a t'i n'a fɔ an b'u juguya la an tɛ mɔgɔ si juguya la an bɛ ka hakilinaw de défend an bɛ ka hakilinaw de dɛmɛ ani jamana yɛrɛ bɛ bɔ nɔgɔ la cogoya min na an bɛ ka na n'o sira ye bon o tɛ taa n'an ma tiɲɛ dɔw fɔ ɲɔgɔn ye réseaux sociaux kan mɔgɔw b'a fɔ kuma dɔ la n ka farin kuma kɔnɔna la an sera wagati dɔ de la n'i ma tiɲɛ fɔ mɔgɔ ɲɛna solution yɛrɛ bɛ fɛn fo tiɲɛ de ka da kɛnɛ kan fɔlɔ ni tiɲɛ dara kɛnɛ kan maintenant taaɲɛ bɛ sɔrɔ ka nɔgɔya ɲɛtaga bɛ sɔrɔ ka daminɛ mais n'an bɛ tiɲɛ yɛrɛ fɛn fɛn an bɛ kuma aw yɛrɛ ka émission in basé len don kan sans langue de bois an k'a bɛɛ fɔ donc wagati sera an kan k'a bɛɛ fɔ dugu in gɛlɛya a ma dogo mɔgɔ si la dɔ de bɛ ka fara gɛlɛya kan dɔ bɛ ka fara kɔli kan jamana yɛrɛ lakana tɛ yen baarako gɛlɛya denmisɛnw bɛ tile ka bɔ ka taa kɔ kan u bɛ a dɔw bɛ sa sira la a dɔw bɛ taa sa kɔgɔji kɔnɔ nin bɛɛ ye parce que politiki cɛkɔrɔbaw ye politiki mun kɛ u y'a kɛ u y'u seko de kɛra a sera a dan na fɛn bɛɛ dun n'a sera a dan na f'i ka yɛlɛma de don ko la i ko sera niveau dɔ la dɔrɔn i b'a fɛngɛ o ye diɲɛlatigɛ yɛrɛ taabolo ye wagati dɔw bɛ na fo yɛlɛma de ka kɛ dan hakili la wagati de sera sisan o de la n bɛ wele kan bila maliyɛn cɛ n'a muso denmisɛn ani maakɔrɔba bɛɛ ka fara an kan k'an dɛmɛ baara in na hakilina ɲuman minnu b'an na an tɛ se k'a bila place la n'olu ma an dɛmɛ donc an bɛ to aw ka jɛkulu in cadre kɔnɔ halisa n'a bɛ fɔ mun ma nanzarakan na plateforme sako an bɛ se k'a dɔn wa n'o y'a sɔrɔ aw ka cɛbɔ sugantili o bɛna boloda waati jumɛn walasa ka bɛn kan kelen ma ka maa kelen sugandi mun bɛ se ka taa kalataw la bon o kɔni an ye kumaw hali réunion dimanche tɛmɛnen an ye kumaw kɛ an farala ɲɔgɔn kan dimanche o dimanche an bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kuma ni minnu bɛ yan olu b'a participer minnu tɛ yan yɛrɛ information mun ye kibaruyaw ye an kumana mun kan o bɛ ci olu ma donc an bɛnn'a kan n'an ye candidat bɔ sisan ou bien n'an ye cɛ bɔ kɛ sisan a bɛ se ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min tɛ maliyɛnw hakilina ye sisan an ye bɛɛ bila baara la bɛɛ bɛ se mun na i ka t'o kɛ bɛɛ bɛ se k'i ka jama la mobiliser cogoya min na k'i ka base la mobiliser cogoya min na i ka t'o kɛ parce que kuma dɔw la ni cɛ bɔ kɛra dɔw fari bɛ faga baara la an dun bɛ fɛ ka mɔgɔ de ta mɔgɔ min bɛ kɛ maliyɛnw hakilina ye maliyɛnw yɛrɛ bɛ sɔn mun ma o de la réseaux sociaux kan yɛrɛ n ye kunkolo 10 fo 11 bɛɛ yira maliyɛnw na u k'u ka sugandili kɛ u bɛɛ ka hakilina d'a ma jɔn de ka di maliyɛnw jɔn de bɛ maliyɛnw kunna bi parce que o de b'an intéressé ni y'an bɛ don ko la an bɛ don a la maliyɛnw de kama an tɛna mɔgɔ ta mɔgɔ min tɛ maliyɛnw ka hakilina ye donc o de la an bɛ ka taa ni hakilisigi ye ko in kɔnɔna la pour que wagati nataw la a tɛ kɛ wagati mɛta ye bilen an bɛna bɔ ni mɔgɔ min ye a ka kɛ bɛɛ hakilina a ka kɛ jama hakilina a ka kɛ majorité hakilina ye bon o de b'a to an hakilina ye fɛn mun ye an b'a sɔrɔ o de y'a to an hakilina fana ye fɛn mun ye k'a kɛ jamana kɔnɔ taaɲɛ siraw la an bɛ se k'o sabati cogoya min na ni kalata kɔni tɔw cɛ ma jan tuguni dɛ barisa kalo 4 dɔrɔn walima kalo 7 dɔrɔn b'a an n'u ni ɲɔgɔn cɛ tiɲɛ don an ma jan tuguni an ye bɛnkanw kɛ an taara ɲɛfɛ a ko la kosɛbɛ baaraw kɛra a ko la kow bɛ n'a fɔ a datugura yɛrɛ ka ban a tɔ ye fɛɛrɛ ko dɔrɔn de parce que bi na dɔw presselen don dɔrɔn k'a fɔ an ye karisa yɛrɛ dɔrɔn u b'a kɛlɛli daminɛ kɛlɛ bon olu bɛɛ ye fɛɛrɛw de parce que n y'o de fɔ n ko maa kunkolomanw de farala ɲɔgɔn kan ka jɛkulu in sigi a si tɛ mɔgɔ kunfɛma ye bɛɛ b'a yɛrɛ kalama an bɛ taala fɛn mun ɲini fana u b'a dɔn fɛɛrɛ minnu b'a ko sɔrɔ degun ni gɛlɛya minnu b'a kɔnɔ donc ni fɛɛrɛw bɛɛ b'an ka kow kɔnɔna la a faamuyana Sako ko maa garijɛgɛ ɲumantigi a bɛ maakisɛ ta kɛ kalo ye bi in na jɛkulu caman b'a la ka sigi diɲɛ don o don yala fanga ɲini caya kojugu o yɛrɛ tɛna fisa i bɛ ka ma wa bon i ɲɛ bɛ nin jɛkulu fɛn fɛn sigilen na an b'a kɛ hɛrɛ de don quoi an kɔni bɛ siran mun ɲini na parce que nin jɛkulu in bɛɛ n'i y'a jate minɛ an bɛɛ hakilina ye kelen dɔɔni parce que bɛɛ bɛnnen don a kan bi degun min bɛ jamana in kɔnɔ jamana in mago bɛ yɛlɛma la donc n'i y'a jate minɛ jɛkulu fɛn fɛn bɛ ka dilan bi n'a bɔra minnu bɛ fanga yɛrɛ la a bɛɛ hakilina de ye yɛlɛma ye donc o jɛkulu ninnu na dɔw yɛrɛ y'a ɲini k'an ye an n'u sigira an kumana u y'u ka yɛlɛma cogoya f'an ɲɛna an y'a f'u ɲɛna an bɛ yɛlɛma mun kɔ o ni yɛlɛma tɛmɛnenw tɛ kelen i y'a fɔ karisa taara karisa nana o tɛ
parce que jamana yɛrɛ de mako bɛ taabolo wɛrɛ la donc an bɛ fɛ ka yɛlɛma mun don jamana in kɔnɔna la o ye jamana in maracogo taabolo yɛrɛ de mun b'a to hakilina ɲuman minnu b'an na olu bɛ se ka sira sɔrɔ nɔgɔya la cogoya min na parce que taabolo min bɛ jamana in bolo an y'a ye a taabolo sera a dan na donc o de ye gɛlɛya in caya o de ye ka dugu in yɛrɛ gɛlɛya bi donc tant que o taabolo n'an m'o yɛlɛma an tɛ sira sɔrɔ o la donc an y'a f'u ɲɛna an bɛ ka labɛn mun na n'an tilala an b'u bɛɛ wele an b'an hakilina yir'u la an taabolo an hakilina ye mun ye yɛlɛma ko la parce que an hakilina yɛlɛma ye mun ye ko caman de kan ka yɛlɛma don n'o ye jamana in maracogo yɛrɛ n'a a sigilen don ko dɔw kan f'olu ka yɛlɛma ayiwa a faamuyana Jaf yani kalataw cɛ yɔrɔ aw kɔni ka sugandili bɛna kɛ aw ka jɛkulu kɔnɔ ni e garisigɛ donna o la ka kɛ aw ka jɛkulu in n'a bɛ fɔ a ma plateforme ka kɛ o cɛbɔ ye ayiwa e jigi b'a kan ka kɛ jamana ɲɛmaa ye wa i bɛna fɔ an y'a ye Faransi mara kɔnɔ cogo min na Emmanuel Macron fana sera denmisɛnniya la ka fanga sɔrɔ ka na ni yɛlɛma ye an dun b'a dɔn k'a fɔ ko aw bɛɛ si bɛ hakɛ kelen na e ni Emmanuel Macron tiɲɛ don ne n'a bɛɛ bɛ si kelen na an bɛɛ ye filan ye Emmanuel Macron yɛrɛ bangena 77 ne yɛrɛ bangena 77 donc an bɛɛ ye si kelen de donc 40 ninnu ni donn'olu kɔnɔ ka ban i bɔra denmisɛnniya la donc k'o tɛ ka kɛ o kɛcogo de la sinon an bɛ yɔrɔ min na an tɛ wele tuguni ko denmisɛnninw parce que denmisɛnninw b'an yɛrɛ bolo donc an sera wagati de la u b'a fɔ denmisɛnnin maa ma b'an kunna bi a dɔw y'a daminɛ u ma san 40 sɔrɔ an bɛ histoire kalama u b'a fɔ continuer k'a fɔ denmisɛnnin parce que o de b'u arranger u tɛ fɛ k'a yira ko dɔw kuma sera wagatiw sera fo yɛlɛma ka don ko la si yɛrɛ n'i ye âge dɔ sɔrɔ ka ban i ka wulikajɔ yɛrɛ bɛ fɛgɛya parce que i bɛ jɔrɔ ni kɛnɛya ko ni fɛnw de ye i m'a faamu wulikajɔ bɛ wulikajɔ yɛrɛ la i tɛ se k'a kɛ parce que dɔ bɛ bɔ a la de donc san 40 olu de ye wagatiw ye n'i y'a sɔrɔ denmisɛnniya kɔnɔ i sera ko dɔw kɛli ye donc jamana in ka d'an ye fo k'a dama tɛmɛ o tɛ dogoni ko mɔgɔ mɔgɔ k'i wulila k'i donna politique la c'est que hakilina dɔw b'i la fɛn wɛrɛ bɛ se ka don a kɔ kɔnɔ mais jamana in wulikajɔ o de bi i hakili la donc an bolo wagati de sera an b'a ɲini maliyɛn cɛ n'a muso denmisɛn ani maakɔrɔba bɛɛ fɛ wagati sera jamana in ka jeune ɲini ka denmisɛn ɲini u b'a fɔ mun ma denmisɛnnin k'a sɔrɔ denmisɛnnin tɛ n'an tɛmɛna nin kan an bɛ don mun kɔnɔna la an bɛ don retraite phase de kɔnɔ dɔrɔn donc sisan de wagati dɔ tuma sera jamana bɛɛ kɔnɔ wagati dɔw bɛ na i bɛ na ni yɛlɛma ye pour que kow bɛ se ka avancer cɛkɔrɔbaw y'u seko kɛ an faw de don an baw de don an ka bonya b'u bɛɛ yɔrɔ mais wagati de sera jamana in kɔnɔ f'an ka tiɲɛ da ɲɔgɔn ɲɛkɔrɔ pour que an ka se ka solution sɔrɔ degun minnu ka fɛɛrɛ sɔrɔ degun minnu b'an kunna tant que n'an m'o tiɲɛ da yira ɲɔgɔn na an bɛ to munumunu ni salo de la foyi tɛna ɲɛnabɔ jamana kɔnɔ e bɛ fɛ k'a jira sisan k'a fɔ minnu bɛ jamana ɲɛmaa la sisan u bɛɛ kɔrɔ la u bɛ ɲini ka dɛsɛ a dun bɛ fɛ ko maakɔrɔ de ka ɲi warasiw ye dɛ bon u bɛ dɛsɛ a t'i n'a fɔ ni u ye denmisɛn bila ɲɛma k'an mago tɛ jɔ o la expérience b'u la o fana y'u seko de kɛ a t'i n'a fɔ ko ŋaniya jugu tun b'u kɔnɔ ka ɲɛsin jamana ma bɛɛ n'i ka hakɛ de don bɛɛ n'i ka dɔnniya niveau de don an fana ye kalan kɛ n'i y'a ye bi diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ mɔgɔ bɛ ka na ni kuraw ye parce que kunu école ni bi école tɛ kelen ye kunu école ni bi école tɛ kelen an bɛ réseaux sociaux ni Facebook minnu kan donc fo mɔgɔ de ka na mɔgɔ mun bɛ bi kow dɔn bi kow yɛlɛmana a kalanw taacogo yɛlɛmana bon réseaux sociaux ninnu yɛrɛ ni i ye kalan kɛ il y a 20 ans 30 ans 40 ans e tɛ foyi si dɔn a la i b'a dɔn i den de nɔfɛ donc o b'a yira wagati sera u ka chance di denw fana ma k'u bila ɲɛfɛ 40 a fɛn fɛn y'a daminɛ o y'a daminɛ 30 ninnu kɔnɔ ka taa 40 kɔnɔ donc an bɛ wele denmisɛnnin de sinon an tɛ denmisɛnnin ye tuguni donc wagati sera et tout u k'a faamuya que an t'u juguya la parce que an tɛ se ka mɔgɔ tɛ se ka bila i fa juguya la seulement ni kow taasira man ɲi i b'a da tabali kan o yɛrɛ bɛ miiri nin bɛ tan nin bɛ tan nin wagati kuma sera an k'a lajɛ sinon olu kelen kelen de bɛ ministériyaw la u b'a falen dɔrɔn i b'a fɔ mɔgɔ wɛrɛ tɛ yen entre temps cadrew bɛ yen minnu compétence b'u la énergie b'u la a kɛnɛya b'u la pour que ka se ka jamana in degun ka ca jamana kɔnɔdenw ka degun ka ca mun bɛ se ka boli a la yɛrɛ kosɛbɛ f'a ka kɛ maa kɛnɛman de ye ka kɛ maa denmisɛnnin ye pour que ka se ka boli a la mandat san 5 mana kalifa i la i ka se ka nɔ babɔ kow la maliyɛnw sigilen don ka nɔ minnu m'a kɔnɔ n'i y'a mɛn dɔn kari bila waati de b'a la o ye tiɲɛ e yɛrɛ boloma dayɔrɔ ye mun ye bi min b'a jira k'a fɔ ko e bɛ se ka jamana mara kosɛbɛ bon ne bɛ se ka jamana mara alhamdulilayi rabbil alamina ne bɛ se ka jamana mara ka da sababu caman kan ka da kan n mɔna duba kɔnɔna de la dɔgɔninw bɛ n bolo kɔrɔw bɛ n bolo a caman alhamdulilayi rabbil alamina n mɔna duba de fana kɔnɔ
ka b'o la an ye chance sɔrɔ an ka cɛkɔrɔba y'an bila école la an ye kalan kɛ yan fo ka taa kɛ extérieur la ka kɛ anglais jamana kan ka kɛ amérique jamanaw kan hakilina ni fɛɛrɛ ɲumanw olu tɛ ban bolo donc o yɛrɛ de ye ne motivé kosɛbɛ k'an don a la parce que ne b'a dɔn san 5 ni ye jamana in kalifa na n bɛna yɛlɛma mun don a la san 5 kɔnɔna la a tɛ dogo mɔgɔ si la n y'o de fɔ hali baara ko denmisɛnninw ta fanfɛla fɛ n'i y'a ye a ka gɛlɛn parce que usine tɛ se ka créer bilen indépendance bɛ ta tuma minnu na a wagati la o y'a sɔrɔ courant ka nɔgɔ population malienne tun ma bugu mɔgɔw mago tun tɛ courant na ka caya n y'o de fɔ n ko courant ko sisan gɛlɛyalen don a da gɛlɛyara bɛɛ ma parce que courant parti caman bɛ yen nɔ u bɛ gasoil de kɛ k'a dafa bon mun ye courant tɛ se ka nɔgɔya donc partenaires caman bɛ fɛ ka na u tɛ se ka na parce que courant ka gɛlɛn n y'o de fɔ bi solaire panneau solaire a dɔw y'a usine daminɛ bi u kan ka dɛmɛ ka bɔn désert in kɔnɔ ka taa an ka bɔ an bɛ courant ta mun na yɛrɛ tile in gansan a bɛ yen badabada tile kɔni ala y'o nɔgɔya an ye donc o ye fɛn mun ye a bɛ se ka jamana ka énergie ko nɔgɔya fo ka dama tɛmɛ fo ka facteur kɛ fufu ye o bɛ se ka kɛ mais a bɛ kɛ ni fɛɛrɛw de ani hakilinaw ye ni ye énergie bila désert in kɔnɔ bi panneau solaire bila désert kɔnɔ usine bɛ na jamana in kɔnɔ yan nɔ a bɛ bonya hakiliw ma donc an bolo fɛɛrɛw caman b'an bolo ani an ka transformation n y'o de fɔ a nana ji ni fɛn ninnu u b'a dilan Côte d'Ivoire ninnu ka na a industriel lama état yɛrɛ bɛ se ka structure bila en place an b'a feere mais Mali kɔnɔ fɛn bɛɛ de bɛ na an tɛ foyi labɔ i b'a dɔn o de ka gɛlɛn. Ayiwa janni an k'an kɔ don sa Jafu kuma kuncɛ laban b'i bolo barisa an ka wagati kɔni koro la. kumakan laban bɛ yen donc aw yɛrɛ fo fɔlɔ aw ka invitation n'a ka weleli la a diyara an ye fo k'a dama tɛmɛ an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo k'an ka cɛkɔrɔbaw musokɔrɔbaw denmisɛnw k'u bɛɛ lajɛlen fo an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw k'u bɛɛ lajɛlen fo halisa u ka dugawu kɛ jamana in ye fɛɛrɛw bɛ se ka na cogoya min na yɛlɛma in ka se ka kɛ basigi kɔnɔna la déjà a ka kɛ yɛrɛ fɔlɔ parce que o y'an fɛnkɛ ye donc k'a ɲini fana an ka autoritéw fɛ u k'u gɛlɛya kɛli ko la parce que n'a ma kɛ a bɛ na ni ɲagamini caman ye bon an bɛ degun minnu kɔnɔ an tɛ fɛ degun wɛrɛ ka fara a kan u ka fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ élection bɛ se ka kɛ dati la an ka sariya gafe ye dati minnu fɔ donc ka foli se aw bɛɛ lajɛlen ma n tɛna se k'an ka projets bɛɛ fɔ n'an hakilinaw bɛɛ fɔ nin taa nin kɔnɔ ni ala sɔnna a ma n y'a ɲini aw ka invité kura ye tuguni n ka se ka na hakilina ɲuman minnu b'an na jamana taabolo la an ka se k'a da maliyɛnw ɲɛkɔrɔ. n'ala sɔnna Sako ni de bɛna dan sigi bi ta in na dɛ. baasi tɛ maa y'a da y'a kɛ ko ye an b'a fɔ ka wale ɲuman dɔn a bilala minɛn min kɔnɔ a y'a fa. I ni ce i ka weleli in jaabi la an b'i fɔ i ka cɛsiri la jamana ko in ko la jamana in dilan cogo la an bɛ an filɛbaaw bɛɛ fo an bɛ Serifila kanubaw bɛɛ fo bita bɛ kuncɛ yan nɔ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'ala sɔnna kari wɛrɛ an bɛ wele bila an ka maaba wɛrɛ ma aw ni ce aw ni baraji aw k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ yan. Merci beaucoup.